Bamakɔna lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Bɔkari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni balan waati sera k'a daminɛ ntɛnɛn ni ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 11 sanga 30 an bɛ sigi kunnafoni balan kɛnɛ kan. Kunnafoni balan ye jɛmukan ye maa minnu ye kalamu ta bari n'o ye sɛbɛnnikɛlaw ye olu ka magwan olu bɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ Bɔkari Tarawele jɔkun kɔnɔna la ni ka fasiri min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ɲɛnamali kan. Kuma dɔw bɛ a ka di kuma dɔw bɛ a ka ko a mana k'a fɛn o fɛn ye anw ka baara ye min ye o de ye k'an da don a la lamɛnbaaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. Baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn na studio nɔrɔlenba in kɔnɔ min ye Jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔna la o tuma ni Amadu y'a bolokɔrɔ tan fɛn minnu bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada na jamana in kunkanko kan an n'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan. A ka kɛ ten. Bon Jabate Namo ne ko bala sogo bɛ di. Bɔkari Tarawele ne bɛ tigɛ don joona joona Nouvelle Horizon parce que ba n'o ye Toguna A Tarawele Bɔkari Tarawele a ko juma tɛmɛnen février kalo tile 11 salle de banque la Kuluba min ye panel baarakɛlaw ye Bɔkari u ka baara kuncɛra Zeni Mulayi jamana masakɛ ale tun ye yamaruya mun d'u ma u ka baara kɛ jamanadenw tɔgɔ la min ye Assise nationale de la refondation baara kuncɛlen Bɔkari Tarawele min kɔni ye fɛn minnu fɔra sigikafɔ kɔnɔ malidenw ka daminɛ togodaw la ni kana bila fo an ka faaba kɔnɔna la sɛbɛnfura mun n'o tigɛna bila ni k'o sɛgɛsɛgɛ ni k'a tɛntɛn Bɔkari Tarawele ni k'a ta k'a di jamanakuntigi ma sabu o ye baara kuncɛli baara ye parce que b'a ko o de tun ma kɛ fɔlɔ min ye o document ye Bɔkari Tarawele o de dira masakɛ ma n'o ye colonel Asimi Goyita maa minnu ye baara kɛ Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ Assise nationale de la refondation kɔnɔna la minnu taara ni ka a baara jɔyɔrɔ fa Bɔkari n'o jɛrɛjɛkulu ye panel de haute personnalité ye Bɔkari maa min tun b'o ɲɛfɛ Zeni Mulayi Zeni Mulayi a ye kuma ta a ye jamanakuntigi fo danaya mun taara ka di olu kan maa ni maa minnu fana sugandira ni ka nin baara in kɛ Bɔkari Tarawele a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ wa min ye baara min d'uru ma Bɔkari Tarawele k'a kɛra kɛcogo la a kɛra laɲini kɔnɔna la Bɔkari Tarawele malidenw yɛrɛ dama ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ min ni Mali yɛrɛ ka kunnawolo b'a kɔnɔ parce que b'a ko min ye Zeni Mulayi ye a y'a yira k'a fɔ baara min taara k'a d'ulu ma Bɔkari Tarawele ale ni taasira min d'uru ma n'o ye orientation ye Bɔkari Tarawele k'u ye baara kɛ ka bɛn n'o kunkilenna ye koyi o tuma ko gɛlɛya ma don a la Siriba ko wele bilala malidenw ma bɛɛ lajɛlen kan na k'i fɛla fɔ sabu fɛla fɔlen mun don jamana bɛ degun kɔnɔ jamana bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna la jamana burujalen bɛ jamanadenw hakilina ye fɛn caman ye jamana ɲɛnamali la o dɛsɛ bɛ ka kɛ ni sigikafɔ dun kɛra sigikafɔ kɔrɔlen a ko sigikafɔ caman kɛra Bɔkari Tarawele nka min ye Zena sigikafɔ ye ani sigikafɔ tɛmɛnenw k'i b'a ye k'a fɔ ko kelenw tɛ a ko min ye Mali bɛ kalaya mun na malidenw hakilina ye fɛn mun ye politikimaw ka taa bila jɛrɛjɛkulu kelennabilaw ka taa bila maa minnu yɛrɛ da tɛ fɛn na Bɔkari Tarawele bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ n'i kɔnɔta ye o kɔnɔtaw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ parce que b'a ko a ko min ye politiki maa caman bɛ yen olu y'u kɔtɔrɔma bɔ k'a yira k'a fɔ olu da tɛ ni sigikafɔ la olu sen t'a la o tuma nin t'olu ɲɛsira la Bɔkari Tarawele o n'a ta o ta min ye baara kɔni a kɛra Siriba ko Zeni Mulayi a ye sɛbɛnfura ta ni k'a di masakɛ ma n'o ye colonel Asimi Goyita Asimi Goyita y'an bila baara min na baara kuncɛra o tuma sɛbɛnfura an y'a ta k'a di ma o tuma jamanadenw fɛla ye fɛn mun ye jamanadenw mago bɛ fɛn mun na Mali kura kɔnɔ o tuma o filɛ nin bolo jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita a kelen kɔ ka sɛbɛnfura minɛ a ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛɛ Bɔkari Tarawele a ko jamana ɲɛmaaw ye danaya mun ta ka da aw kan k'a ma bɔ danaya minɛn kɔrɔ abada a ko a ye jigi fa aw ye hakilina min ye jamanadenw ka hakilina a y'a baara kɛ an ma maa ɲɛda lajɛ o tuma ni Asimi Goyita m'a fɔ aw ka fɛn sɛbɛn a fɔra aw ye jamanadenw ye min fɔ aw ye k'a ko de sɛbɛn a y'o baara min kɛ ka n'a di ne ma dɛ o tuma a diyara n ye o tuma ne fana b'aw waleɲuman dɔn fɛn o fɛn bɛ sɛbɛnfura in kɔnɔna la o tuma a wajibilen bɛ an kan an ka waleya jamana ɲɛnamali la n'an bɛ fɛ jamana kura ka jɔ Mali kura ka kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen sago ye o tuma min ye malidenw kumakan dɛ wa k'o de bɛna waleya a kɛra transition kɔnɔna ye wo a kɛra transition bannen kɔ wo maa kura mun bɛna jamanakuntigiya la kalafili kɔnɔna la Bɔkari Tarawele k'o ka baara tɛna gɛlɛya ko ye sabu malidenw fɛla ko ye min ye munumunu salo tɛna boloda bilen munumunu min ye su tɛna ko maa la bilen Bɔkari Tarawele malidenw ka fɛla ko dɔnnen don malidenw ka laɲini dɔnnen don a tɔ tora dɔrɔn ni ka sɛbɛnfura k'a dayɛlɛ min kan ka kɛ tuma min na o baaraw ka se ka boloda a ko Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ da kɔnɔ Bɔkari Tarawele ko siga kɔni tɛ a la nin Mali kura ko taabolo sira jɛlen dɔ ye min ye colonel Asimi Goyita ko o tuma min kɔni
baara min kɛra Bokar Tarawele k'a tɛna bila tiroir kɔnɔ koyi sabu sigikafɔ caman kɛra an ka jamana in kɔnɔ a bɛɛ bilala tiroir kɔnɔna la o tuma min ye Asisi ye baara min kɛ panel dana taara ka da maa minnu kan olu ye baara min kɛ Bokar Tarawele ko malidenw bɛna a nafa n'a a tɔnɔ ye kɛnɛ kan diɲɛ kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Tarawele ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Toguna A Tarawele kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'Inter de Bamako l'Inter de Bamako maa min ka fasiri ye ni o ye fasirijɛkulu yɛrɛ ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye anw ka politique tɔnw ye n'o ye fɛɛrɛ tɔnw ye fa a hakɛ min bɛ yen bi na min da dɔn bɛ kosɛbɛ o de ye parti politique 210 ani 17 ko wa min ye sɛbɛnni kɛbaa ye e ko o politique tɔn ninnu ko politique tɔn dɔw tuguni wa bawo a bɛ ka tɔn min wele u la o de ye groupement d'intérêt économique ye min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye min kɔni tɛ foyi ɲini nafolo kɔ a ka hɛrɛ bɛ fan min fɛ a bɛ kungilenna kɛ yen ye ni ka t'i banba yen kan n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ ko politique tɔn 210 ani 17 minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na bi n'o kɛla sabu ye n'a caman bɛ yen n'u y'an ka jamana yɛrɛ ci k'u caman bɛ yen k'u bɔra politique tɔn belebele kumaba damadɔ de la a y'i sɔnni sigi fɛn min kan o de ye ADEMA PSJ ye ka taa se PDP ma ani CNID faso yiriwatɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a fana kɛra sabu ye politique tɔn caman bɔra a kɔnɔna na bawo n'i ye ADEMA PSJ ta a y'i sɔnni sigi o fɔlɔ kan min kɛla sabu ye ka politique tɔn minnu n'olu bɔra ADEMA PSJ la maa minnu bɛ yen n'u ma kungilennaw ma kɛ kelen ye n'u bɔra tɔn na ni ka t'u yɛrɛ jamana tɔnsigi n'u yɛrɛ ye o dɔ bɛ tali kɛ parti miiriya kan RPM ka taa se IRD ma ASMA CFP ani PDS fo ka taa se CODEM ma min ye parti yɛlɛma ani Morema ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ADEMA PSJ la wa ko n'i ye PDP fana ta k'a lajɛ o fana kɛra sabu ye ka parti minnu n'olu bɔra o fana na o dɔ bɛ tali kɛ PDA kan min ye parti du maïs ye n'o ye Kaba ka parti ye min fo ka taa se CDS mɔgɔtigiya ma min ye MCCDR ye Barika o fana bɔlen kɔ min ye CNID faso yiriwatɔ ye maa minnu fana n'olu fana sigibaw kungilenna ma kɛ kelen ye n'olu taar'u ta sigi o dɔ bɛ tali kɛ parrainage na min ye baara ye ka taa se MPM ma min ye RDP ye Alimami Sila ka parti fo ka taa se tɔn wɛrɛw ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye politique tɔn wɛrɛw ye minnu n'o bɛ tali kɛ MPDR kan ka taa se RND ma ani CND min n'o ye Banjugu Bija Dugure ka parti ye ninnu bɛɛ lajɛlen de bɔra ni parti politique ninnu na ko nka ko parti politique ninnu n'i y'u ka taafan ta n'u ka kungilenna ta k'a lajɛ ko hakilina minnu bɛ o la k'i bɛ taa sɔrɔ jamana joli hakilina t'o la koyi fɛn fɛn bɛ yen u caman kɔni t'an bɛ nin tɔn ninnu sigi ka sigi ka aide au parti politique o min nafolo bɛ bɔ faso waganden kɔnɔ san o san ka ɲɛsin parti politique ninnu ma caman sigi bɛ k'o kɔnɔ nka kɔsa in na dɔ ma taa jalakili sɛbɛn don wa maa tɔgɔ fɔ man di ye k'a tɛ di ayi dɛ ko ka wari di a bɛ se k'o kɛ wari a ɲɛci wɛrɛ b'an ye a taara jalakili sɛbɛn don f'a ɲɛ mɛn sira la bawo a bɛ ɲini ka san saba bɔ wari a tɛ ka di politique ma bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn bɛ k'i sigi sa min ye tɔn ninnu ye fasiri kɛ b'a ka fɔ la ko n'u kɔni ma taabolo wɛrɛw yɛlɛma malidenw kɔni tigɛ bɛ u la ɲɛjugu ɲɛɲuman wa min y'u ka taabolo n'a ma yɛlɛma maaw kɔni hali n'a sɔrɔla nin caman fakɛ ko n'a kun cɛla diɲɛ don o don wa k'a fɔ ko parti politique de bɛ na jɔ k'a fɔ k'u bɛ jamana ɲɛmaya jɔyɔrɔw ɲini a bɛ kɛ sababu ye maa caman kɔni k'i kɔ don u la koyi bawo taabolo minnu b'u la olu yɛrɛ de kɛla sababu ko jamana in ni k'a ci fasiri kɛ b'a kɔni ko min ye ni politique tɔn 210 ani 17 ye n'a b'a wele ko GIE politique k'u kɔni taabolo minnu bɛ u la k'u k'a falen ko bawo jamanadenw hami ye fɛn min ye kabi u bɔra ka taama kabi san 1991 n'a kɛla sababu ye ka Baba Musa Ala ka hinɛ a la k'a ka fanga ni k'a tiɲɛ ni u y'a jira k'a fɔ ko parti politique yamaruya ka di caman ka kɛ parti politique ka caya anw ka jamana kɔnɔna na wa k'o taabolo in kɔni dalen bɛ kɛ sababu ye sa bɛɛ lajɛlen ka t'i da jamana tasigi bawo ni dɔ taara ka taa kɛ kulu ye fɛn min tɔn dɔ kɔnɔna na n'aw kungilenna ma kɛ kelen ye n'aw t'anfan ni haminaw ma kɛ kelen ye e bɛ wajibiya sa ni ka t'i ta ni sigi yɛrɛ ye hali n'a sɔrɔla a jama man ca wa a ko kɔni kɛ bɛ sababu ye min ye parti politique ye k'u hakɛ caya u b'a la k'an ka jamana foroba nafolo ni k'a minɛ n'o y'u ka aide ye k'a kɛ u sago n'u dungɔ ye k'a sɔrɔ nafolo in bɛ d'u ma baara min kama u t'a la ka baara in kɛ wa ko n'i ye a ye misali ta République démocratique du Congo kan ko n'i y'o fana hakɛ ta k'a lajɛ san
2005 tɛmɛlenw na min y'olu ka parti politique ye o hakɛ kun dala 238 la ko nka ko bibi na ni ye anw ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye san 2012 ye min kɔni parti politique hakɛ min kun b'a kɔnɔna na o de ye 212 ye wa 5 minnu n'o nana fara a kan dɛ o kɔni ɲininkali b'a la ka kɛ o yɛlɛma ko politique tɔn minnu don u ye taabolo bɛɛ lajɛlen ni k'o sira labato wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye politique tɔn ninnu ye k'u ka u ɲɛrɔ yɛlɛ wa min ye jamanadenw ka hami ye u ka u hami kɛ jamanadenw hami dilali ye waasa min ye jamana ye a bɛ se ka kolosuma cogo min na n'o tɛ ko jamanadenw tigɛ bɛ politique tɔn na bibi na min ye politiciens ye jamanadenw tigɛ bɛ u la n'u m'u ta fan yɛlɛma k'u taabolo yɛlɛma a bɛna kɛ u bɛ bɔ ka jɔ ka kule maa si tɛ tɛgɛrɛ fɔ u ye wa maa tɛ danaya da u kan janko u ka jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ dɔ ta ni ka kalifa u la nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'intérieur de Bamako kɔnɔna na fasɛrɛjɛkulu u ka wuli ka jɔ Bɔkari Tarawele ko ni maa min yan'i ka jigin binyɔrɔ la i bɛ jigin i taliyɔrɔ la siga t'o la Fasiriba min ye indicateur de renouveau Fasiriba n'o ye OD a y'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛ ɲangili mun na an ka jamana dulonnen bɛ Bɔkari Tarawele ɲangili mun taara ka da Mali ka CEDEAO ni UEMOA fɛ Bɔkari Tarawele ni ka tila ka taa bila nanzaraw ka disibɔw ka tɔnw la Bɔkari Tarawele e ko a tɛna mɛn ɲangili kɔni k'a bɛ sɔn ka wuli dɛ Fasiriba ko a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ Bɔkari Tarawele nin y'a kalo 1 ni tile damadɔ ye ɲangili bɛ Mali kan a ko janvier kalo tile 9 min ye dancɛw a datugura Mali da la n'a bɔra fɛn damadɔ la wari fɛn caman bɛ olu tɛ don Mali kɔnɔ bilen i n'a fɔ an fana ko k'an taw tɛ bɔ cogo min na parce que b'a ko kɔlɔlɔ ni masiba belebele mun b'a la Bɔkari Tarawele nafasɔrɔ sira caman bɛ olu ɲɔngirilen bɛ parce que b'a ko jamana marabaw olu kɔni jateminɛ kɛ ni ka wuli ka jɔ kɛ Bɔkari ko baara mun bɛ ka kɛ dibi la baara ncinin tɛ sabu min ye UEMOA n'o ye Union africaine ye o ɲɛmaw olu bɛ dibi baaraw la Bɔkari min ye Algérikaw ye olu fana bɛ dibi baaraw la min ye CEDEAO yɛrɛ fana ɲɛmaw ye olu fana bɛ dibi baaraw la dibi baara a cɛyara fo k'a dama tɛmɛ Bɔkari o de kumu kɔnɔna la min ye jamana gouvernement ɲɛma min ye jamana kuntigi yɛrɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ka taa bila ka gouvernement ɲɛma la n'o ye Choguel Kokala Mayiga u y'u sigi ka jateminɛ kɛ Bɔkari min ye malidenw ka nafa ni malidenw ka tɔnɔ ye k'a yira k'a fɔ foyi tɛna se k'an bolo tɔnɔ min ka d'anw kɔ bilen min ka di anw ye o de bɛ kɛ min man di anw ye o bɛ bila kɛrɛfɛ an ti kɛ maa si ka namugulasogo ye parce que b'a ko a ko CEDEAO ɲɛmaw ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko kɛta don wa sigi ka kɛ k'o lajɛ min ye UEMOA ye u ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko kɛta don wa min ye Faransikaw ye ka taa bila Union européenne na u ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko kɛta don wa Bɔkari min kɔni ye jagoya baara min ye nin ye a dɔ bɛ dɔ la Mali dɔrɔn tɛna kɔlɔlɔ sɔrɔ koyi Bɔkari bɛɛ lajɛlen min ni yɔrɔ sɔrɔ ni kɔlɔlɔ la parce que b'a ko a ko n'i ye Mali lajɛ Mali ye jamana barikama ye Mali ye jamana belebele ye anw bɛ taa doni ta kɔfɛ ka na cogo min na maa caman bɛ olu fana bɛ kɔngɔn fa an fana ka minɛnw la Bɔkari n'a datugura a bɛ k'an bɛɛ la parce que b'a ko wulikajɔ min kɛ bɛ nin waati laban kɔnɔ n'a bɛ ka kɛ dibi la parce que b'a ko jaabi bɛna sɔn ka ye koyi sabu min ye gɛlɛya ye an ka se ka bɔ kɔnɔna la parce que b'a ko a ko jɛrɛjɛkulu fila bɛ Bɔkari olu b'u sɔn su fara tile kan n'i y'a lajɛ min kɔni ye an ka jamana gouvernement Bɔkari Tarawele olu b'u sɔn jɛrɛjɛkulu wɛrɛ sigilen bɛ ni ka CEDEAO o ministre kulu la kuma ɲɔgɔnya ni k'o président na kuma ɲɔgɔnya Bɔkari Tarawele maa min b'o ɲɛfɛ o de ye ministre Ablaye Diop ye Bɔkari su t'a la tile t'a la ale kɔni bɛ pankuru kɔnɔ ni ka wulikajɔ boloda min ye ɲɔgɔn yew ye sigi ka fɔ kunkilennaw ye Bɔkari nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila min kɔnɔ o de ye Mali ka nafa n'a ka tɔnɔ ye parce que b'a ko a ko min kɔni ye Union africaine ye Bɔkari olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la min ye san 1 ni kalo 4 bɔɲɔngo ye o y'olu fɛla ko ye Bɔkari n'i y'a lajɛ min kɔni Algérie ye ale min kɔni yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ jango Dusumani ka kɛ nin ko in na ale fana y'i kankɔrɔta o kuma an ka sɔn Union africaine ka ko ma min kɔni ye CEDEAO ɲɛmaw ye Bɔkari o kuma olu fana tɛ ka kuma ban u sigilen bɛ ka Mali ma kɔnɔ Mali marabaw an bɛna mun de ta k'a da u ka tabali ka kura ye sigi ka fɔ kura ka ko kan parce que b'a ko yalima an t'a ko to tan fɔlɔ wa n'a ko fana waati na ayi a tɛ se ka to tan a tɛ se ka to tan an ka bɛnkolo o de ɲɔgɔn tɛ bɛnkolo in ka d'an ye a da bɛ digi an bɛɛ la o ni maa ko k'a ti bɛn dɔɔni kɛra sɛgɛn na sa an ka bɔ nin kɔnɔ ten Bɔkari Tarawele parce que b'a ko n'o ye o de a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ye tile 2 ni ye kunkan dɔ bɛ na mɛn sabu jamana ɲɛmaw ye bɛnkan kura kɛ Bɔkari o bɛnkan kura o de bɛna taa da u ka tabali kan u ka sɔn o ma walima u ka baw ma o kuma min ye sigi ka fɔ kura bɛna kɛ o de kan min kɔni o bɛnkan
kura u bɛna taa mun de fɔ sabu hakilina kura min taara wari o kɔni o de tun ye k'a daminɛ kalo 6 la wari ni ka tila ka taa bila san 5 la min ye CEDEAO ɲɛmaaw ye u y'u kunkolo firifiri ni k'o ɲiɲimi k'u ti jɛ ni san 5 ko kuma ye o kuma jamana marabaaw k'u sigilen bɛ k'u makɔnɔ min ye chronogramme kura jumɛn de bɛna taa da u ka tabali kan o kuma mun ni mun de bɛna fɔ o kɔnɔ ba mina ko ma wa digi kɛnda an bɛɛ la sa wa kule kan durudurulen tɛ ko di wari wa n'o tɛ wɔlɔfɔw ka jamana kan olu kɔni b'a la ka wonba de fɔ ayi u tilalo la ka ban u tilela fo k'u dafara wa pori baarakɛlaw bɛ u sigilen bɛ k'u bolo don da kɔrɔ hali baara kelen tɛ a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛnabɔ ni ko ma kɛ ko tɛ dɔn kunnafoni bila nin an ye min bɔ indicateur duuru niveau kɔnɔ o de ale ka sɛbɛnni don Jabate n tɛgɛ bila n k'i sɔn maa ɲumanya tɛ fiyewu ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon nin ye Mahamani Touré nin ye a ka fasiri ye ko min ye kuma dɔ ye n'o ye appel téléphonique dɔ ye min ye Dr Boubou Cissé an ka jamana premier ministre kɔrɔ n'a ye ministre de l'économie des finances y'a fara kɛ an ka jamana kɔnɔ o ni Ivoirien ka jamanakuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye o fila ni ɲɔgɔn cɛ ko yalima ko ni appel téléphonique sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na n'a kɔrɔfɔ n'a jɔla u la bɛɛ e ko nin tɛ jamana janfalen ye wa min ye wulikajɔ ye wulikajɔ ani sɛgɛsɛgɛlijɛkulu dɔ o kɔni sigila sen kan bawo min ye Alassane Dramane Ouattara ye ka taa se min ye Dr Boubou Cissé ma ye nin kɔrɔfɔ in n'o ye nin appel téléphonique ye a kɔni ko a jasola ka fɛlɛw ta dɔrɔn ka sin k'a kɔnɔko ni k'a yara ten a kɔnɔko a bilala an ka réseaux sociaux de sanfɛla la min ye bɔlɔlɔ ye n'o ye internet ye o kunnafoni disiraw olu kɔni tɛ kɛla sabu ye ni k'a salo ka se réseaux sociaux ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ a kɔrɔfɔ bɔ ka bin semaine laban tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni dabaliya banna bɛɛ lajɛlen kɔni mawulen to la ko yalima nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana den dɔ ka se ka taa anw ka jamana feere maa wɛrɛ ma hali n'a sɔrɔla n'o tigi ka di hali n'a sɔrɔla i ka bonyaba bɛ a tigi kan zango jamanakuntigi wa min ye premier ministre kɔrɔ n'o ye Dr Boubou Cissé ko yalima ni kɔrɔfɔ ye ni tiɲɛ don a ma a bɛ yɛrɛ ɲininka ko yalima a bɛ nin kɛ waati min na a tun b'a hakili bolo wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i ye fasiri kɛ b'a ka kɔrɔfɔ ta ka lajɛ n'o ye Mahamani Touré ye Mahamani ko min ye sigida 4 na procureur ye n'o ye Touré ye e ko a ma sɛgɛsɛgɛlijɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan wa bawo min ye ni appel téléphonique ye a cɛ n'a kalo o ka se ka bɔ ɲɔgɔn na nka yanni ale ka sɛgɛsɛgɛliw ka nin ka dakuru ka jaabiw bɔ k'a bin bɛɛ lajɛlen k'i taa faa dɔn i b'a ye k'a fɔ min ye jɛkulu fɔlɔ maakulu fɔlɔ ye jamana kɔnɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ jaati nin ye Boubou ye koyi Boubou ni Alassane Dramane Ouattara sɔn min kɔni n'o ye appel téléphonique ye hakika olu de kan bɛ a ko kɔnɔna na wa n'i ye fan dɔ fana maaw ta k'a lajɛ olu ko min ye Siniwo ka logiciel dɔ ye dɛ n'a bɛ wele ko logiciel Pegasus k'o kɔni maa bɛ se k'o ta ni ka maa fila ka kumakan ta ni k'a ɲagami ɲɔgɔn na o kɔrɔfɔ in a bɛ kɛ ni téléphone Android maw ye ani iOS n'o ye iOS ye o kɔrɔfɔ in fana n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye sɛgɛsɛgɛliw b'a la ka ɲɛsin nin taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ma nka cɛnin ka cɛnin yɛrɛ la maa fanba kɔni taa bɛ fan min fɛ o de ye ko Dr Boubou Cissé an ka jamana premier ministre kɔrɔ ka taa se Ivoirien ka jamanakuntigi ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye k'o kɔni kumakan olu de kumakan bɛ appel téléphonique in kɔnɔ wa ko namara tɛ a la wa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye n'u bɛ fɛlɛ ni dabali min tigɛ o ka tigɛ joona min ye sigida 4 na procureur ye n'o ye Touré n'a nɔfɛmaw ye olu kɔni fana bɛ wuli ka jɔ la o kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sɛgɛsɛgɛlijɛkuluw fana sigi bɛ sen kan waasa min ye nin ko kalo n'a tiɲɛ a bɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na bɛɛ lajɛlen ka se k'i taa fan dɔn ko ni nin jɔ la Boubou Cissé la k'a bɛna kɛ sabu ye kalo 4 min ni a y'o kɛ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ci bi taaba la dɛ n'o kɔni kun kɛla sabu ye ni k'a ni maa caman bɛ yen k'u minɛ k'u dɔ kaso la n'o bɛ dɔ bɛ tali kɛ Mohamed Youssouf Bathilika ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Rasibat ka taa se Vital Robert Diop ma min ye Youssouf Kanza ye ani Mamadou Koné ani Agibou Tall fo ka taa se Sekou ma ninnu ni Boubou olu de kun nɔ minɛlen bɛ k'a fɔ k'u kɛlen bɛ ka jɛjugu labɛn jamana in kama n'u in ko minɛ n'a hakilina waleyala u bolo dangari bɛ kɛ anw ka jamana kananko la o kɔni o ci bi taaba a taara wolo fɛn min na bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn min ye cour suprême ye ale kɔni labanna sa ka se ka nin dossier in ta ni k'a classé kɔrɔfɔ wɛrɛ ma bɔ a ko kɔfɛ nka ko nin min fana bɔlen filɛ ka bin nin ye ni nin kɔrɔfɔ ni nin kɔni jɔla Boubou Cissé la ko yalima k'a tɛna kɛ sabu ye ni k'a ka ko ni k'a kungo gɛlɛya jamana in kɔnɔna na wa h'a ka ja ka taa sɔrɔ ale kɛlen bɛ k'i kanbɔ k'a fɔ a bɛna politique tɔn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ n'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o politique tɔn tɔgɔ la wa nin tɛna kɛ sabu ye ni ka mangoya mugu ni k'o suur'a kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Touré a ka fasiri don. Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye.
Bojabate Namo ne ko bala to ko beji Bori ne ben tega do jona l'alternance Fasriba no ye Youssouf Sissoko Youssou ako angata URD la Bori URD a nyema kura no ye Gwanyo Kulubali Bori Traoré ko aya sigi aka nyema sigiro la ninga tanabo Fasriba ako tarata temene no bena février kalo kile shegima wali la culture Amadou Ampati Ba Bori Traoré minye URD a nyema bore ko kono kulu minye jamana fantan nan bela jelen kono Bori Traoré minye président kura Gwanyo Kulubali ninga ta asigi aka sigiro la ninga tla ka lame Fasriba ko o masoro doro fe wuli ka jobele ba mun kera janvier kalo kono minye assemblée générale o kunchera mina minka Gwanyo e Kulubali ka taka ke URD nyema Fasriba ko ali ni sama ni be URD kono ambe domina ko sabu minye premier vice président minye professeur Salikou Sanogoye Bori Traoré oni Gwanyo Kulubali utakili na kele na ble Bori min kone sama ni ya barika bu alime Fasriba ko ambe domina ko be ni URD laje tonkele okuma be ko ma chechira flaye minye professeur Salikou Sanogo ale na ka jama Gwanyo Kulubali anaka jama Fasriba ko minye Gwanyo Kulubali ale na ka jama Bori Traoré uye Gwanyo sigi aka masaka sigiro la minye wuli ka jobele bay no kera bonya ani karama konna la bureau politique nationali min koni ye o ma saba sigiro mala ma fla okume kena konna la Fasriba ko ako niya laje section biduru ani saba ulukume kene konna la Fasriba ko minye jamana fantan nan bela jele u ka cedum bora ye ninga na Gwanyo ka sigili la Bori Traoré okuma ka ke URD o président baye Kabou Soumaïla Fatulen ko fe président de URD la ni Gwanyo te Fasriba ko minye Gwanyo kone URD anunjuru tarani ka dama Bori Traoré minye URD ka lafasa sebon ye aka shebe munu be no tombe nyema no ye règlement intérieur ye Bori Traoré kono kuma bela jele kala ninga tonta ka kalifa la okuma URD koni na kono fon bela jele mbale de ka yamara kono Bori Traoré fuka ta sisa ko congrès wera kera Fasriba ko minye okonna yiba ka fo Gwanyo yira ka fo ko kono kulu jele de be bifo ale be min fo URD tondo ye u ka fara ɲɔgɔn kan Bori Traoré Soumaïla kinam tume Allah okuma ko Soumaïla tara okuma kulu biya okuma min koni URD amago be fɛn mununa sabu politique tondo akilina filata da o de ka jamana mara jamana tise ka mara kuto farafarali la jamana be mara kuto filani teriya la min ye tigɛ di ɲɔgɔnma ina fo ka ton yɛrɛ o ye cogo min na Bori Traoré ka daminɛ kɔrɔn tile bi kɛɲɛ ka bayanfan bɛɛ lajɛlen ka kɛ tiɲɛ kelen ye ŋaniya kelen taabolo kelen ye jan k'u ka ŋaniyaw ka boloda u ka sigi masakɛ sigiyɔrɔ la Kuluba ale sigilen filɛ nin ɲɛmaa sigiyɔrɔ la cogo min na dɛ o kuma URD fana ka sigi masakɛ sigiyɔrɔ la Kuluba ten a bara taa Bojabate a be jamanakuntigi a b'a la ko o sigila ani k'o bɛlɛ ka taa sɔrɔ dɔgɔkun laban tɛmɛlenw na min ye vice président ye o yɛrɛ ka fɔrɔ kɔrɔfɔ la professeur Salikou o n'a nɔfɛmaw ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ k'olu fana gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔna na o kɔni a ko kɔni a kɛmɛ kamana gwan ale bɛ n'i kanbɔ tɔn nin ma ne tɔgɔ la sisan a kɛra kamana gwan da ye n'o t'u gɛnna dɛ a gɛnna wa mɔgɔ b'a nɔfɛ u ye sira d'u bɛɛ ma Bori ayiwa min kɔni ye tɔn ye sa a kɛra bolofara fila ye ayiwa Fasriba ko min kɔni o b'a fɛ ka Ala ka hinɛ Soumaïla Cissé la o b'a fɛ k'a ka tɔn ci awɔ kana siga Ala kana o kɛ ayiwa Bori min ye Gwanyo Kulubali o ka bolofara Bori Traoré n'i y'a jateminɛ min kɔni maa caman b'a la n'o ye honorable Gwanyo Kulubali ye Bori Traoré maa minnu kɔni ni u bɛ kan kelen fɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na olu sago kɔni ko bɛ kɛ u ka hakilinaw baaraw bɛ jidi Bori Traoré ko foyi tɛna se k'olu b'u ka taabolo kan o tuma k'u tun ye kuma dɔ mɛn k'a yira k'a fɔ k'olu gulonna i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na k'olu ma gulonnɛ ko kɔni ye kuma dumani fɔ de ye Bori Traoré ko maa min yɛrɛ kotigi ye ko kotigi da bɛ se ka bɔ ko la cogo di o tuma Bori Traoré parce que b'a ko kulu yɛrɛ de ye kotigiw ye olu bɛ se ka bɔ URD la cogo di n ko ale ye ɲɛmaa dangan 10 ani kɔnna de tɔn in kɔnɔna na vice président 10 ani kɔnna Bori Traoré parce que b'a ko n'o ye Youssouf Sissoko ye a ko min kɔni ye totigi ye k'o tɛ to fo o tuma olu minnu ye ɲɛmaa ye ko jɔn de bɛ se ka ɲɛmaaw dabɔ tɔnko la Bori Traoré k'u sigilen bɛ ka lamɛnli kɛ o tuma olu yɛrɛ kɔni b'u ka ɲɛmaaya baara la Bori Traoré ko gasi t'olu la o tuma olu ka hakilinaw ye fɛn minnu ye o baaraw bɛ ka kɛ ka ban o tuma k'olu kɔni bolo dɛ Bori Traoré ko n'i y'a mɛn ko URD olu ka fanfɛla de don dɛ ko n'o tɛ ko yen fɛ ko tɛ URD bilen professeur Salikou o n'a ka jama
kunnafoni filɛ nin ye cɛ politikitɔ ma ɲi dɛ an ye min bɔ Alphabet kɔnɔ Yusuf Sisoko ale ka sɛbɛnni don Yusuf Sisoko an b'a fɔ Buwa Jabate ale o côté an ye n bila n bɛ n ka kulusi jala siri o b'a sɔrɔ i bɛ ɲinw de bolo nin ye tiɲɛ ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o o k'a ma ayiwa o kɔfɛ a n'a to a ɲini min ye Fatiri Kɛba ye a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la Fatiri Kɛba ko min ye Siaga ye wa Challenger don sɛbɛn in Challenger don min ye Siaga ye Siaga Dumbuya ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ Siaga ko maa dɔ kɔni sugandila direction nationale des eaux et forêts ni ka k'o ɲɛmaa ye n'o ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ Fatumata Kɔnɛ n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ye danaya da a kan o de ye an ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka sigida lakanali baaraw ma ani bɛnsɛya bɛ se ka don bala cogo min na ani yiriwali kuntagalajan n'o ye ministre de l'environnement de l'assainissement de développement durable ye o ɲɛmaaba n'o y'a ministre ye o de ye Modibo Kɔnɛ ye Siaga ko Modibo k'a kɔni kɛla sabu ye ni ka kunkɔrɔta belebele ta ni ka di an balakaw ma bawo min ye conseil des ministres tɛmɛlen n'o bɛnna février kalo 9 tɛmɛlen ma san 2022 maa kofɔlen n'o ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ye ale min n'a sugandila ka bila Usmani nɔ na min kɔni kun bɛ ɲɛmaaya la direction nationale des eaux et forêts kunna min ye madame Kanute ye ale kɔni de taara o nɔrɔ bila wa n'i y'a ta k'a lajɛ maa min don ko baara in k'a ɲɛdɔn bɛ a la min ye Modibo Kɔnɛ ye o min ye ministre de l'environnement de l'assainissement ye du développement durable ye a kɔni a ye danaya da maa kofɔlen in kan ko bawo ko baara in mana ta ka kalifa la k'a n'a kɛ fo ka se a hakɛ la o dɔ bɛ tali kɛ jɔyɔrɔ minnu n'u kɔni n'o ye jɔyɔrɔ kumaw ye n'a y'olu kɛ o de ye coordinatrice du projet de gestion durable des forêts n'o ye GDFOR ye wa coordinatrice du programme de gestion décentralisée des forêts fana min n'o a secrétaire technique adjoint o fana ɲɛmaaya tun bɛ a bolo fo ka taa se groupe national de travail de gestion durable des forêts ma ani certification forestière a y'o nin jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nka maa b'i yɛrɛ ɲininka o yalima min ye ministre ye Modibo Kɔnɛ maa kofɔlen in jɔn ko ala danaya tala ka d'an balakaw kan nin bɛ se ka kɛ sabu ye ni ka se ka u ka haminan dɔ n'o de ye promotion du genre ye ni ka o don bala nka min ye halisa nafolo dɔ kun t'a la ka kalifa ni maa kofɔlen in na n'o ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ye waati min na a bɛ jɛkulu kunna jɛkulu min na a bɛ wele ko gestion décentralisée des forêts min nafolo bɔra Suède ambassade maaw yɔrɔ ka di anw ka faso Maliba ma nafolo in kɔni t'a la ni ka di waasa anw ka sigida lakanali ko o bɛ se ka don a n'an ka kungobulow bɛ se ka lakana cogo min na nka n'i ye nafolo hakɛ ta ka lajɛ min bɛ taa sefa wari miliyari 11 na o de kun t'a la ka kalifa madame Kanute la nka min ye sefa wari miliyɔn 140 ye o kɔni tununnen i b'a fɔ todo la min ye ambassade de Suède ye o b'o nɔfɛ olu de kɔni gɛn bɛ k'a jira n'o ye Suède lasigidenso ye ko an ka nafolo min n'an y'a ta ka di aw ma n'o ye sefa wari miliyari 11 ye miliyɔn 140 min tununna a k'an ka nafolo segin an ma o de mɔgɔ kelen filɛ nin ye ka kɛ o de mɔgɔ kelen sugandilen filɛ ministre fɛ ministre Modibo Kɔnɛ an bɛ Mali kelen kɔnɔ wa an bɛ Mali kelen kɔnɔ kɛ an kɛ subhanallah madame Kanute Fatumata Kɔnɛ o kɔni a sugandili ka bila direction nationale des eaux et forêts kunna o kɔni ko sababa bado ko nka ko hakɛ ni kasa min bɛ suma min bɛ a nɔfɛ nin ye n'o ye nafolo tununko ye ko kɔni k'a bɛ kɛ sababu ni ka maa caman ɲigi faso Maliba la wa min ye anw ka jamana dɛmɛbaaw ye olu kɔni n'o ye ambassade de Suède ye olu kɔni y'a jira cɛnin ka cɛnin na ministre Modibo Kɔnɛ na k'a fɔ min ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ye nafolo min n'a tununna a bolo dɛ k'a to projet dɔ kunna n'o projet de ko gestion décentralisation des forêts o kɔni nafolo miliyɔn 140 o min kɔni tununna miliyari 11 kɔnɔna na ko nafolo k'a ka segin u ma nafolo walima a donna wo min fɛ ɲɛfɔli ka kɛ a ko kan maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka yalima muso in a bɛna to nin jɛkulu in ɲɛmaaya la wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ bawo min ye anw ka jɛkulu minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsin bɛ foroba nafolo sɛgɛsɛgɛli ma olu bɛ wuli ka jɔ la min ye maa kofɔlen ye yalima k'a ka nin nomination nin poste in na a tɛna kɛ tasuma bilalen kɔɔri la ye wa ɲininkali kɔni bɔn bɛ ka kɛ Bakari min ye nin transition kelen kɔnɔ yen agence grande murale verte a gɛnna ka bɔ o kɔnɔ transition kelen kɔnɔ yen ko gestion man ɲa o de kelen nalen filɛ direct ayiwa ministre Modibo Kɔnɛ i ma baara ɲuman kɛ fɔlɔ cɛ ye musow ka promotion ye Mali kelen nka min ye madame Kanute Fatumata Kɔnɛ ye a ka nin sugandili k'a ma ɲɛ awɔ bɛɛ de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka an bɛ Mali kelen de kɔnɔ wa miliyari 11 ka ta ka di e ma an ko Mali kura miliyari a fɔ miliyɔn 140 o ka tunu e bolo miliyari 11 na o tuma a kɛra cogo di o de tigi sigi ne filɛ kan awɔ o de fana sugandi o bɛɛ ni kuma fɔ o ko n'i ma nafolo n'i ma suɲɛ k'a bila i dufa la k'e tɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ a filɛ dɛ a ko dɔ filɛ nin nka ni Mali kura ko kuma kɔni ye tiɲɛ ye k'o ka jɛ ko kuma ye tiɲɛ ye nin t'a kɛcogo ye dɛ ayiwa n'u bɛ fɛɛrɛ kɔni kɛ
walima nafolo in dona dami ve madam Kanute Fatumata Kone aka yefoli ga ko ni wule sabai so mi na ya asama ka bo mi na ya sama ka challenger ko no shaga dumiya aka fasiru kuma kan ambe dege mi obe bojabate ndaran nana dandigal werata ola ne ko bala to ko beti bogari ne ben tika do jona le triomphe du Mali Fasiriba no ye Badou Escobar Badou Escobar ako anga jamana in kono bortoro ni do be ka tien do be ka nya Fasiriba ko nyumaya otiban jamana in kono sabu Mali domaine oye ako Fatoumata Batulinyan bortoro ako ame domuna ko bi ba foko demba nyuma Fasiriba ko ako jirajakulu do o sigilemba togola no ye association Ambiko ana korobe nyona do retala akil nani kungulina fɛn bala ambi ko bela Fasiriba ko muna ma kɛmɛ naani denmisɛnnin galabu duman jamana siniɲɛ sugu la u kɛmɛ ka wuli gajɔ kɛ ka ɲɛsi Fatumata Ɲani ma ni bɛ ko ma ko Batule ambi ko i ka hakilinaw ka ɲi ambi ko ye denba ɲuman ye ambi ko i bɛ hinɛ i bɛ makari ambi ko jamana kanu b'i dusukun na ambi ko n'i y'an bila fɛn fɛn na ambi ko a bɛɛ la Fasiriba ko ako n'i y'a lajɛ ni ka ɲɛji ka ja maaw ɲɛda la a ko k'i b'a fɔ ko Fatumata Ɲani bagatɔrɔ muso minnu bɛ n'u cɛw fatura denw b'u bolo dundala o gɛlɛya bɛɛ denmisɛnninw ka ekɔli ko gɛlɛya bɛɛ furakɛli gɛlɛya bɛɛ Bugari e kinikini e dɔw ka kalanko o gɛlɛya bɛɛ dɛsɛ kɛra ka kalo sara dɛsɛ kɛra ka hali kalankɛminɛnw san ka di denmisɛnw ma a y'i jɔ n'o bɛɛ ye o ka ɲi Fasiriba ko bagatɔrɔ i b'a fɔ ko denba ɲuman ni dɛsɛra ka Fatumata Ɲani Batuli fɔ a fɔ dɔrɔn ko denba ɲuman bagatɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Badou Escobar ye a ko siga kɔni tɛ min na Mali ye hinɛ jamana ye Mali ye makari jamana ye bagatɔrɔ ko n'i ye ko lajɛ kuma dɔ la ko ye dalafɔli ye ko ye k'a tɛ dusukun na k'a sabatiya nka ko jamana mana kɛ cogo o cogo maa minnu bɛ jamana in dɔmɛ ni fɛn minnu ye ko o kɛba ɲumanw tɛ ban jamana in kɔnɔ koyi o dɔ o ye Fatumata Batuli Ɲani ye waataro o kuma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka dogodogo ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ i b'a fɔ ko Fatumata Batuli Ɲani Bugari min ye balo ka taa bila furakɛminɛnw na kalankɛminɛnw na min ye jigiya yɛrɛ ye sabu a ko jigiya ye fɛnba ye diɲɛ kɔnɔna la Bugari muso caman de bɛ yen Bugari u tun bɛ kinikini na u tun bɛ kasi la ko k'u jigi fara Fasiriba ko jɛrɛjɛkulu mun b'a bolo ni o ye ambi kɔ ye Bugari olu fana bɛ wuli kajɔ la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Fatumata Batuli Ɲani ye k'a dɛmɛ a ka hakilinaw la a ko ale tɛ politiki baarakɛla ye Bugari Tarawele hakilina mun bɛ ale la o de ye ka se ka ɲumanya bolo d'a ka jamana kɔnɔ n'o de ye ale fɛla ko ye sabu a ye jamana kanu n'i ye fɛn mun kanu Bugari Tarawele o bɛ kɛ o tuma ka kɛ i seko ni damayira ye n'i ye fɛn mun kanu Bugari Tarawele ko bɛ fara i ni Ala cɛla la ale bɛ fɛn o fɛn kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kanu ka baara ye Bugari Tarawele ko foyi t'a kɔfɛ jama ɲini tɛ yen yɛrɛ yira tɛ yen Bugari Tarawele tɔgɔ ɲini tɛ yen a b'a kɛ dɔrɔn a hinɛ n'a karama kɔnɔna la ni k'a ɲɛsin a badenw ma Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ waati labanw na a ka wulikajɔ k'a ɲɛsin ɲumanya ma Bugari Tarawele a ka wulikajɔ k'a ɲɛsin balimaw ladonni ma Bugari Tarawele jamakulu kɔni wulikajɔ kɛ k'a ɲɛsin a ma fɛn jumɛn na ni k'a k'u ka marraine ye ni k'a k'u ka promotion ka bɔli o denba ye maa mun bɛ wuli ka taa denbaya ɲini Bugari Tarawele dɔ wɛrɛ tɛ koyi hakilina ni wulikajɔ mun bɛ muso kɔfɛla n'o ye Batuli Ɲani ye Bugari Tarawele jango a bɛ se ka don jigiya kɔrɔ cogo min na a ko a ye a sigi k'a miiri a ye hakilina mun ta k'a sɛgɛrɛ denbaya kɔnɔna la n jɛna n'a ye n jɛna n'a ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ maquillage kɛ u bɛ yaala yaala u bɛ sigi gaw kɔrɔ Bugari Tarawele olu ye kalanbolo min boloda o kalanbolo kuncɛli kɔnɔna la jango k'u jo jango ka se ka t'u ka baara k'u seko n'u damayira la o tuma a ko k'a donna olu jigiya kɔrɔ o t'a bannen ye Bugari Tarawele min ye olu ka bɔli laban bilalen bɛ ka kalo in tile 18 ma kɔnɔ a bɛ kɛ Bamako yan dunanjigiso dɔ la n'o ye hôtel Azaldi ye Fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ min kɔni festival dɔw bolo dalen bɛ Megetan k'a daminɛ marisi kalo tile 24 ka taa bila tile 27 la olu fana ye wulikajɔ kɛ k'a ka k'u ka denba ye n'o ye marraine ye a y'a kun dɔ fana kɔrɔ Fasiriba ko Bugari Tarawele ni wulikajɔ ninnu k'a ɲɛsin Fatumata Batuli Ɲani ma dɔwɛrɛ tɛ koyi sɛbɛn min b'a la cɛsiri mun b'a la bilasirali mun b'a la ko wariko yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ sabu a bɛ adamaden bilasira taabolo ɲuman de kɔnɔna la o de ye kuma kolo girinma yɔrɔ ye Fasiriba ko Bugari Tarawele nafolo bɛ maa minnu kun u bɛ burujali kɛ nafolo bɛ maa minnu kun a tɛ taa donda sira fɛ a ko min kɔni Fatumata Batuli Ɲani ye Bugari Tarawele k'a bɛ ko ta ka adamadenw sɛgɛrɛ Bugari Tarawele k'a bɛ ka a nɔgɔni fɛ maninfinw sigilen bɛ k'a makɔnɔ tuma min na wa fɛn o fɛn bɛ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni nisɔndiya ye ale ni sewa ni ɲɛji nisɔndiya ɲɛji
ala ka a ɲɔgɔnna caya jamana in kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Triomphe du Mali kɔnɔ Badou Escobar ale ka sɛbɛnni don Badou Escobar ka fara Triomphe du Mali maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant mun bɛ l'indépendant n'i y'a ta k'a lajɛ ko min ye samedi n'o ye sibiri tɛmɛlen ka dugu jɛ kari la min kɔni ka minɛ ni février kalo tile 12 ka dugu jɛ a 13 la san 2022 min y'an ka sɔrɔsiw ka poste min n'o bɛ ɲɛfɛnkɛ kɔnɔna na n'o ye checkpoint ye bamanjilakaw ko m'u deli ko lama wa u nana kana ba n'a jala a bɛ se fila u nana u hakili la ko ninnu b'a la ka sunaden u nana o y'a sɔrɔ a ka kalan ni tasuma ye u y'a bila awɔ u nana k'u bɛɛ fɛ u bamanjɛ fari da i n'a fɔ laadalakolo u b'a kɛ cogoya min na ka kɔrɔ kana bɛn ninnu u nana sɔrɔ ninnu kɔni depuis Ala y'o da sunɔgɔ ma deli ka don ɲɛna min ye mugu ci o kɔni wulila u ni ɲɔgɔn cɛ min ye an ka maa fila ye o kɔni olu tora mugu sisi la an bɛ dugawu dɔn Ala k'u hinɛ min ye fasoko ye o tola o de la wa min ye an ka sɔrɔsiw ye olu kɔni ye wulikajɔ caman kɛ o ye maa fila kɔni fa an ka maaw na nka an ka maaw sina ka maa 5 daji ten u ka maaw la min ye u ka wulikajɔ ye wulikajɔ ni mɔmɔliw kɔni bɛ senna min ye ratissage ye o baaraw kɔni o b'a la ka kɛ cogo min o b'a la ka kɛ ten wa min ye yɔrɔ kɔfɔlen ye hakilinajigi b'a ye k'a fɔ waati tuma n'a ka taga bɛɛ i b'a ye k'a fɔ bɛnkun bɛ na kɛ nin checkpoint in de ka ɲɛfɛ kɔnɔna na min n'o bɛ Tɔnbukutu mara la nka Famakun kɛn bɛ u ka taabolo jugu ma ka siga kɛn bɛ maa minnu na maa minnu ye nin baara kɛ sibiri ka dugu jɛ kari tɛmɛlen na u sugu ma dɔn wa maa siga kɛn bɛ jɛkulu min na o de ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye n'o ye nka min ye wulikajɔ ye o kɔni sabati ma an ka finitigilakaw fɛ maa ninnu maa 5 burulen kɔ ka bɔ u ka maaw na i b'a ye k'a fɔ u taatɔ taara ni arme lourde kelen ye ani matériel de transmission kelen wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔni an ka sɔrɔdasiw kɔni bɛ wulikajɔ la ka se k'u nɔ bɔ o bɛ se ka tɛgɛ bɛ se ka da u ka cogo min na nka min ye kunun ko anw ka sɔrɔdasiw ani bi sɔrɔdasiw ko taabolo k'a yɛlɛmana min ye sebaaya ye o kɔni bɛ anw ka sɔrɔdasiw bolo diɲɛ o saga n'a ka waati wa min ye anw ka sewa ye ani an ka nisɔndiya o kɔni dɔ de b'a la ka fara o ka diɲɛ don o don bawo kunungo bingali wale min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ n'u tɛ se ka mɔnɛba bɔ an na o mɔnɛ kɔnɔ o b'a la k'u sama ka bɔ anw na don n'a dugujɛ wa an b'u kɔkɔrɔ bi an b'u kɔkɔrɔ sini nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Masirejɔ b'u a ka wulikajɔ le prétoire Masireba n'o ye Sumayila T Jara Sumayila a ko an ka taa FMI Mali la Bakari Tarawele ko sumajugu bɛ yen dɛ Masireba ko Bakari min ye yen ɲɛmaa kura min bɛ yen n'o ye Faseri Dumuya Bakari ko funufunu b'a nɔfɛ funufunu b'a nɔfɛ ka da mun kan Bakari Tarawele e ko a nakan in man di fɔlɔ sabu n'i y'a lajɛ FMI Mali a tun bɛ dindan dɔn na Bakari Tarawele min ye ɲɛmaa ye k'o ɲini ka bila jɛrɛjɛkulu in kunna a ka se ka jɛrɛjɛkulu ka baara k'a kɛcogo ɲuman na nafolo min n'a bɛ sɔrɔ a ka tila tilacogo la bɛɛ k'i ta sɔrɔ parce que b'a ko o kuma tɛ bi koyi maa minnu ye baarakɛlaw ye Bakari min ye lafasatɔn ye n'o ye baarakɛlaw ka lafasatɔn ye Bakari u dimi bɛn bi u jɔrɔlen bɛn bi o kuma min ye jamana ɲɛmaa ye n'u ma wuli ka jɔ kɛ FMI ɲɛmaa kura n'o ye Faseri Dumuya ye te k'a fɔ ko nafolo kɔni tɛ sɔrɔ so kɔni bɛ boli Bakari Tarawele maaw kɔni bɛ billet ta o billet mun bɛ ta ko nafolo bɛ tami maa minnu ye billet feerelaw ye min kan ka d'olu ma k'o tɛ ka sɔrɔ maa minnu ye baarakɛlaw ye olu kan ka min sɔrɔ k'o tɛ ka sɔrɔ min ye FMI ani maa minnu bɛ jɛɲɔgɔnya la Bakari Tarawele ka minɛnw ta ka d'u ma olu fana kan ka min sɔrɔ k'o fana tɛ ka sɔrɔ o tuma nafolo bɛ ka tami nafolo mun bɛ ka sɔrɔ billet sɔngɔ na a bɛ ka tami o dun bɛ ka boli don o don Faseri ka ɲininka Faseriba ko Bakari Tarawele min kɔni ye degun ye ni degun tɛ fila ye fo kelen o ɲuman kɔni bɛ FMI baarakɛlaw da ye Bakari Tarawele bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i kankɔrɔta k'i da don bara kɔnɔ ka kuma t'a la dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kankɔrɔta k'a ɲini colonel Asimi Goyita Sogɛli Kokala Mayiga o tuma min ye kɔfilɛ n'o ma kɛ ka ɲɛsin FMI Mali ma ɲɛmaa min tun bɛ n'a nali kɛra jigi danaya ye Bakari a ko tilala ka kɛ jigi waro ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ prétoire kɔnɔna la Sumayila T Jara ale ka sɛbɛnni Sumayila T Jara ka fara prétoire maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔ Jabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Sori Ibrahima Kulubali ye Sori Ibrahima ko min ye anw ka supporteriw ka jɛkuluba ɲɛmaa danga ye dɛ n'o ye Sɛkinɛ Dɛnba ye k'a kɛn bɛ ka wele bila faso Maliba sɛnɛdɔlan a kanuba bɛɛ lajɛlen ma n'o ye supporteri tɔw ye ka taa se maa wɔɔrɔw ma minnu bɛ ni ballon kanu bɛ u la waasa u bɛ se ka fara a kan cogo min na min ye juma nata ye ko baara bila a fɔ min ye dumuni kɛbaliya ye n'o ye grève de la faim ye a bɛ k'o fɛɛrɛ tigɛ min y'anw ka k'i ban dumuni na mun kama k'i ban dumuni na k'i ban ji la mun kama a bɛ fɛ ka ban diɲɛ yɛrɛ la pewu k'a sabu kɛ ko Aigle ye kumasulu sɔrɔ CAN Cameroun 2021 awɔ
dolanji min n'o bɔra ka kɛ Cameroun jamana kan ni anw ka faso Maliba dolanjilaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ni a ko kɔni bɛɛ lajɛlen jigi kun d'an b'a kan u bɛ se yɔrɔ min na n'u ka sanayɛlɛ n'o dan nasira la min ye Cheikh Demba ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ min ye u ka jɛkulu ye n'o ye Union nationale des supporters des aigles du Mali ye UNASAM ale kɔni y'o ɲɛmaa danga ye wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma min ye Magasuba ye dɛ n'o ye Mohamed Magasuba ye an ka aigle n'o ye équipe nationale o degeli karamɔgɔ n'o ye entraîneur ye ka kɔni ko taabolo min bɛ a la ko o de kɛla sabu ye ni ka anw ka aigle du Mali ni k'o ka sanayɛlɛ ni k'a dan sira la bawo maa minnu bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen b'u ka wulikajɔw dɔn jamana kɔkan na k'a ka jɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka clubw la bawo fɛn fɛn bɛ yen n'u joué la u ka clubw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ celu yara n'o ye bidoli ye nka n'a fɔra ko olu bɛɛ lajɛlen ka se ka tɔmɔ k'u fara ɲɔgɔn kan ou bien min ye dola ye o bɛ ci min ye kumasulu ye k'anw bɛ taa o de sɔrɔ anw tɛ sanayɛlɛ sɔrɔ sanga n'a ka waati si k'o kɔni k'o kɛ bɛ gɛlɛya ye k'o fiɲɛ k'o bɛ Mohamed Magasuba la n'o ye entraîneur ye o kɔni k'a bɛ wele bila ministre des sports ma ani maa o maa bɛ yen sa n'o ye fɛnma futi ɲɛmaaya la nin bɛɛ lajɛlen ka kumakan ye ni ka a mɛn ka se ka baara kɛ ni a ye walima k'o kɔni n'u ma se k'a gɛn k'a bɔ entraîneuriya la u ka maa wɛrɛw ɲini minnu ye degeli karamɔgɔ wɛrɛw ye minnu kɔni bɛna sigi ni k'a koli k'a dɛmɛ a ka baara la ko bawo min ye nin jigi wɔɔrɔ ye ni nin tola ka caya hali an ni mondial 2022 min n'o labɛnw baaraw bɛ sen na k'an n'o tɔ ye kalo kelen ye ko ni anw ka degeli karamɔgɔ n'a ma kɛ maa jolen ye ko anw ka aigle national n'o équipe nationale ye ko yalima k'u bɛna sanayɛlɛ sɔrɔ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Magasuba ye hakilinajigi a nana degeli karamɔgɔya la kabi san 2017 tɛmɛlen bon n'i y'a lajɛ k'a minɛ waati fo sisan min ye anw ka équipe nationale n'o ye aigle du Mali ye k'u kɔni u bɛ kumasulu de kan k'o sɔrɔ diɲɛ n'a ka sanga n'a ka waati ko wa k'o taabolo min filɛ nin ye o kɔni k'o tɛ bɛn pewu ko min y'anw ka ministre des sports ye a ka fɛɛrɛ tigɛ joona min ye Mohamed Magasuba ye degeli karamɔgɔ n'o ye équipe nationale entraîneur ye a ka gɛn ka bɔ a place la walima maa wɛrɛw ka ɲini ka fara a kan baara in bɛ se ka latilen cogo min na waasa min ye mondial 2022 ye o bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na o fɛɛrɛw ka tigɛ joona bawo ni nin taabolo ni a hakilina n'a ma ta bala k'a bɛ se ka kɛ sabu ye min ye supporter olu caman bɛ o bɛ salaya n'u salayala min ye anw ka équipe nationale ye a ka sanayɛlɛ ko dankari bɛ kɛ a la nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na Sori Ibrahim Kulubali a ka fasiri don. O tuma an b'a fɔ Cheikh Demba ye o tuma k'a ka to dun a ka ji min a ka nin seri to ni ji la o man ɲi u bɛ fura ɲina la équipe nationale ka nin kumasulu a ma kɛ sabu ye k'an balaka dɔ lafatu wa n'a jara sotiba kɔni o y'a sara Ala ka dayɔrɔ suma maa tɛ se k'a fɔ kuma fɔ man di n'o tɛ b'a fɔ k'a sara manamana ko la fasoko la i dabi jalala sara fasoko la bon Traoré an bɛ bi ta bila yan kunnafoniw tun sumana ka kan kɔ nin y'o minɛ sanile bon dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲumandɔn ni barikada ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Dirisa Kone u k'a ma ko min ye BAD ale bɛ Madugula Banani kɔrɔ ale ye pétrole feerela ye an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ale bɛ Masigi commune na Masigi bɛ joli la région fɛ an b'a na baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Yusufu Aidara entreprise YH ale ɲɛmaaba don an b'a fɔ ka waleɲumandɔn Dirisa Kulubali bɛɛ ko ma Nuaro an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ale fana y'a ka cɛduman dɔ ye min ye foli tanuni k'o ta ka dankɔrɔba sɛgɛrɛ n'o ye chef escadron Lansana Tamba Keyita an b'a fɔ kabini Marɔku jamana la n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ma ɲinɛ radio Fafeke Zendaw directeur du programme don an b'a fɔ ka waleɲumandɔn a n'a ka association dɛmɛtɔn ɲɛma n'o ye Yaya Blanche Daw ye. Bon jabate ne bɛ min da o kan o de ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina maa minnu b'u ka baaraw bila ka jɛmu in lamɛn an bolo o de bɛ baara fana diya anw bolo ka timinanja don an na o dɔ ye boutique électronique de la nation ɲɛmaa ye a n'a badenw ni a balimaw minnu filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni goudron in da la n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye Umaru Jaye a n'a a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen min ye Tijani Sako Abdulsalam Warmɛ ninnu bɛɛ lajɛlen b'an lamɛn butikitigiw don Kalabankɔrɔ turunan na an b'u bɛɛ lajɛlen fo an kujo Luc Togo a fana b'an lamɛn a ka bureau kɔnɔ maison des aînés na an b'a fana fo Togola Couture Mercerie Togola nin bɛɛ lajɛlen maa kelen ka wuli ka jɔ n'a ka magwan ye n'o ye Amadu Togola ye Ɲamakɔrɔ Sarababileba in da la miseli gundo o bɛ a bolo fo ka taa se min ye Amara Samake maire signataire don Ɲamakɔrɔ mairie la an b'a fana fo Bakari Sidi Jabate chef sécurité physique du personnel BDMSA an b'a fana fo lieutenant Dawuda Adama Traoré chef délégation judiciaire kundo 7e arrondissement na ka bibi na a bɛ taama na jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka taama ye n'o ye jamana ka taama ye Ala k'a diya bolo min ye major de police Gawusu Jalo ye section carte d'identité
quantité 7e arrondissement an bɛ a fana fo fo ka taa se min ye Jɛnɛba Sidibe ale ye policier 15e arrondissement na Bako Jikɔrɔna Seyila Kani Sidibe policier fana do Kalabankɔrɔ commissariat kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen b'aw lamɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bakari yan'an bɛ wele joona joona kɔrɔbɔbali cɛya fura duma a bɛ sɔrɔ radio jɛgɛ fɔlɔ yan n'i nana dɔrɔn gardien fɛ yen a fɔ dɔrɔn ko kɔrɔbɔbali ba 3 don n'i ye ba 3 bɔ k'a di dɔrɔn kɔrɔbɔbali bɛ ta k'a d'i ma n'i taara lajɛ n'a banna i tɛ munumunu yɔrɔ si la bilen i bɛ boli ka na kɔrɔbɔbali a bɛ ta cogo di ni gardien y'a san gardien b'a ta cogo f'i ye maa minnu fana bɛ i ka kuma fiɲɛ de ye nin ayi i tɛ kuma walawala ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a nka tacogo feerekɛla b'o ɲɛfɔ maaw ye Bakari ayiwa Mali kɔnɔ a y'i boli a kana jɛgɛ fɔlɔ yan walima n'i bɛ jamana kɔfɛ Faransi ka taa bila nansara jamanaw la ayiwa i bɛ se ka Burama Jara wele kɔrɔbɔbali b'a bolo a b'a ta ka taa d'i ma Burama ka numéro a sigilen bɛ Faransi o de ye 0033 78 12 70 632 n'i y'a wele dɔrɔn ko kɔrɔbɔbali ayiwa a kan k'a lase ma cogo min na i b'a sɔrɔ Bakari an bɛ bi ta bila yan an bɛ Jakitale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la Bokari Tarawele Bɔ Jabate an de bi kunnafoni lase rappelé n'a ka jama b'u sigi sisan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kɔnɔna la ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ se nin kɛnɛ kan tuguni nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 30 a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam